ni nyenyin kalimin ke kulu ba fe ku ba fo ni tara ulu fe kulu ba fo kulu te fulelite mais ni ulu dara sufe kunu ye munye ubo ofie fuleli kelaw de do ube kodo de ke folo sanu ka daw fuleli kelaw de do fuleli kela suku kacha ubena feun kono a fuleli kela nyafo chogomi do ba ke ni qatumu de do ba ke ni minaunde ki biraka do ba ke ni yere tege fara yere uba fo ma qira'atul kaf ko bebena sarahuni feun kono do yere bi tege de minay ka tege farawu tere u kala jeli chego yede ki ka kibar yafo abella jeli kala be fuleli kala atebe silamia sariya silamia sariya koni ye fileli chego be haramu aye min bila no la doro ni be do ko minna furu do wa tama de wa yalan ka hera be ni no ben ka hera tala be salatul istikhara de ke salatul istikhara tuma mi fuleli mbe haramu yara cide nyo ode bila fuleli nola ibe salatul istikhara de ke kara kam fula salli adaw be ciden tumba kala sheba wala kuma be qur'ana sura karola chogomi ibo do de fo ntigi ala nin ko min fule nin ne bena do ala ube ni tama do nin tama min fule nin bena ke ni nka hera bala ika nogo yanye kala tigenye ni ka hera tala ikimbola ika boyimbolo ika jena ye mbolombe yoro yoro ninde salatu sigara ka dawbe ba ka dawfo o doronde be se kanye ni be do kola me nindara nye mi nye o itege fara dima o ewa ibri minan kunna o abbe fuleli kala be haram walaikum salam nunu nye kuma kunta unde esa koni mogo min ko ka demba ya minye ki ka demba ya mara ko ti ka wajibiye ko nabiyullah nuhu ko aka denkera kafire adesara denna kera kafire de nuhu ka demma ke kafire asako mawo ayik akashe ko bede ke ashema ye denka kandalila ani ka demba ya marali wajibilen ti ko ye ko kelenyawa nunye ko kunta unni kuma kunta unde ala de ko qur'ana ko ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ala de ko qur'ana kuna ko mu'minu aya yire kun kolosha na ka demba ya aya yire kun na ka demba ya koroshe ka bo jannaba tasumama ala de ko qur'ana ko rijalu qawwamuna lan nisa'i ako aw cewde ye jobaga ye musoka de aw cewde ye jobaga ya ka musoka cidon ko kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun ra'yati ako be genne kala bebe nyini ke ka genne ke fema donc hada madde ka demba ya marali mi ka mara ka demba ya mara dina ka kunya mara ni dina kunya mara ni nyumai kubbali ka boko duguma o yi ka wajibide ni hada madde ni ka sheko beke ala kan kisama edde sara demmi na kera kafire sa shagota wala ala de mo kanda isago tola me eyi kashe ko bedeke me ka foy ka demba ya maraliti ka wajibo yen galondo ye kuma puntande bon koni mugo min ni tara nasi uta ube furaw ku ka hakili jiga dia obe chogodi hakili dia bagay alade ibe ala de deli qul rabbi jidini ilma ibe ala de deli akika doni jidi ibe ala de deli ya allahumma ya muallimu ibrahim allimuni wa ya mufahhimu sulaiman fahimuni ibe ala de deli ala kilafu ani fana ika sababu ke ko do ke hakili ka jayire o dorontere be sababu ke foi ka sababu ke ka doni de nyini ci ce siri ka sege ka doni nyini o kofe ka ala deli alaka ewa ila famu alaka doni dima me ka fo fura de be ube nasi de be ko be mo hakili jawde cinyai hakili diale ani alaka ila dunya obe ala de bolo me ebe sababu de ke ka doni nyini anyine akram ko nyuma wala o ko fe ka do ke alaka jidi doni la ko de be hakili dia
bon comme min ko ni silama ka sanyelema aw ka tilonke de former droka ko be chogoro ye haramu ye bune useminu nunu nyinen karani na Sheikh Salu Fawjani nunu nyinen karani na ka fo silama ka sanyelema anka ke fete u anka ke ni sonje u be anka nyogon sambe ni nyogon fole kala ulu ye bidiyo ni haramu de lesirtu la dinala sarafu salihu make umaru nu seba ko ni hijra u ya dila ka sanyelema dila silama u ye nu ka sanyelema be doni nu minye nu bu ka jate utala u ya awa kalo folo ke awa nin kalo ye me fuyi masabato la feti ko ni nisonja ni nyogon foye donc lesirtu la dinala ha bon koni écouteur be etilo la qur'ana bala era don na nyega na imajo abe chogodi etilo ntala nyega na wa nko abake ka kuma de qur'ana faga nyega kono hari ni écouteur do na bi tilo la qur'ana bake ka kalambe bo e bake ka mew donc atebbe ika qur'ana ika juye nyega kono qur'ana faga bon ko do ko komana mbe blasirali min fana ke mo kana ke komi ambe fando de contrôle u kana ko laje o chogola kal aye o chogola ko do ko an komana ko ewa furuke ibika furu muso ka telefoni laje ko hakenyo ona be muso fana wa muso mi ambe sirani hakina be muso mi na kana tibabu ka hakina kana soro ibro ko egalite ha wow ni hari ni ce da ya bila kana ambe sira abe munun bolo ko ce ni muso be kelenye o hakilina kana yayila ambe mun fo yo folo yode akana ke ka fo kumana nin kotte kan nin kotte do donc ambe mun fo yorola fawjani nyinin karanyo nama iyala o muso fana bese ka ce ka telefoni kolosi ba ako ni fana si kare ka ce la ko junubu ko ni ala kuta soso ko ba ba ke kuke ibese ka telefoni laje ka sege ka kolosi ako min ni eyi ka telefoni laje fanga min dira ce ma eka onyongona fanga te bolo ce ka de e ce taye dro ni ce bese ka e waju ni wajuli manya na be dilantige ila ni omanya na bi bugo ube ni adagara ya akika telefoni mina ila ka sanse telefoni werela donc o nyongona te e bolo cheka eta ye dro ni che ye kodo la ko mi manyi dro min babin nasiha o min babil amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar i che do asiri karasa nyiye nin ko suko be bolo donc mba anyini fe kan nunum bila ibe konanja de kai ibe nasiha de kai be konanja de kai worodo te e bolo ko ibe abbugo worodo te e bolo ko ibe ka telefoni minala o worodo te e bolo o fanga min be ale bolo eka o te e bolo aleka e taye dro kan nasiha de ka konanja de kai kanya maria ninke kanya ewa bali kana ninke ne de un faye ede ne to modo ete ne bafo e kanye kateme pedeka donc wi babila shiraka konanja de kai me fanga min be che bolo eka onyo gona te e bolo cheka bo konni ni mo be so kono maralila demisenu ni ebe taybu fajire la ibu wuli ku kata wute wuli bu to ay ebe kunu de to suru jeja iku kunu e kana sege ebe kunu ni min ke ba baraji de soro na kera ni tora kai ba ke ni dusum kalashe ani kononjia ani ke to nyuma ani be to ku blasira ka kononjia ke bil hikma wal mawjatil hajar bil lin akacha alape alabu yele mai boloka min be ko cinya dawa kala chama mbola ni nyamar kala chama mbolo anta ke ni hikimai anta ke ni hikimai anta ke ni kodo anta ke ni nogoyai ambe ko be ke ni geleyani giriyani fonde bo okacha wen mo la bolide atasagi bashiru wala tunafiru kidin ko yem mo kanu kana dina mari kana mo la boli dina la
anko hari maju yere ko chogo de ke donu mi aye sali janya ciden ko anta fattanu ya muaz akum inna minkum munafirina akum maju fitina mo de mo dobe awla de mo labbo dina de la de wala iya do ko chaman bani nyogonce dawa fana defo de be dawa kala chaman fana la nyamari kala chaman nyuma e balili kala chaman nyuma defo ba chaman na ake chogo nyuma tubolo hikima tubolo utake ni no yayi o defo de be chaman na o de yato chaman be ebe woleli minna e kam mo soro mo ka kanda be doya pasika ka ke chogo meika kontina la meika keni bashigi de ika keni nogoya de ika keni hikima de ika keni kunnanjani dusukun kalashe la alla beke alla bu kandai ka sababu la ubeke fajiri salli bagay meiti utoye bo konni mo nana konnanjiya nyini efe muso de konnanjiya nyini fu becce ko muso cedo nana konnanjiya ke nyini fe muso do ka kola ebe muso ka jogo do me esrana ni eye muso ka jogo do fo ce na yu fo muso ye ube ni muso yo do abeke fitina ina ce abeke balaw ye ina ce to ne ke ba ko yala ebe shaka fo a ta mo were nyinin kan nete shaka aka ko fuye don ke ba ko cinya foli be hada madenka fo men ni sirana iyere koro cinya min foli la ni hada maden sirana iyere koro cinya nyi bangalila ibo to yake ni sirani iyere koro cinya min bangalila ibo to ni yenen cinya bange nka dawa be cinya ni yenen cinya bange dambe karina ni yenen cinya bange mbe faga ibe shaka cinya foli to ni ninye sani kata wakati were wala ni eyire ya do ko ni yen nin fo beta fo muso yo be na ya do o fitina nyugona bale be sira yere koro iba fo ta mo were nyinin kala o yede ni sira na fitina ko sira ni yere koro basi ti kawla ko do ko alebe baraka min bolo endende do silamawte ko alebe baraka bolo ale islamay ko me boli batola de do bo wakati dola aka boli bato ina ba ki abafu ale kata jido shigaye bo abe ji inke ka yere de maka boli bato robe chokole doni ke ba ko silama be se ka baraka kafiri bolo men bara sukute Sheikh Salu Fawzan nyen karanina silama ka baraka kafiri bolo ako basita la bara dola ka kama ibe akaso de joye ube ba ka bitigi fere aye wulu na nyugna basitala mesilama ka barake kafiri boro bara chogomi ni eddo yalemba bolo mana eba ka yoro joshi eba aka jiwut shigaye eba ko ni mbara sugu silama manko ke kafiri yere folo parce que oyede yire do yaye silama fana de be kafirika silama de kabbo kafire de be kafirika men ni kafiri de kera ede ba ko ede ba shewun digi ede ba ka yoro joso ede ba ka dilawu fense ede be aka haraba ka batomino ede ba ka jiwu shigaye kan nimbara sugu ke kafire oye yere dogoya de kafiri folo oye yere haramu ye folo kele afulan nay fule ka deme ala tana bato de lanina wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan funu fenye kafiri ka bato ko de kana deme wala fenu fenya ka galon bato ko de ube aka bori bato ko ka da ji shiga ya ka abnin badde ma ka bori bato la oye haramu ye bolo wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan ala ko kana nyugon de me junubun ya dala wa alaikum salam ikelo ya gare kana da me ko mi kina muso ila na hawi aka ko tayina ko me ko bara kana kina ya
kira mai non abo taran foto yo mena o ike on foto kira garin kira kina da dan tanya kina jeni kira bu kira ya kare kiwa ibo sasa i haya sina karagan ni da iko on ni ike kana tuli ka Allah ya kuma ba o yazu billah ko do ko ale ulu tumbe sigi nyogonyala balma fula de do muso fula eko bamaron ba fuka ko kansinaya aneni dode tumbe kansinaya mana balma fula ni naka muso tumbe nyogonka bo utumbe nyogonka chogomi balo chogomi na degun tumbu kai bo ale ye galon tige akasina muso cheye ko yika muso be jeneyake ko aye muso imbila ko ba sanduru lasin alen nimisra na tubira aka tubu be minawa o ambe min fuyende ibe aw iye junubu baken ni nyende ubafo mal qajaf junubu ni islamiya sariya be na yilla se islamiya sariya ma busanya bisege de be boyla et puis ala diminen bi koro ala ka danga bika iye fashige yomal khiyama do law jaba bi min diminendo ye ko jugu bele baken ni kabayra junubu ba ni mi saray be tube katala mota wasade iye galon min dala kwa ye jene yake bete yere galon tiga yade ibe ta fo cheyede ne ye min fuye nyen galon de tigiye e ka musumma jene yake ibode ke iye min chinyade iba dilade e ka tubu yo ode tubi kata alama yini alache e piye galon min tige e ye galon min tige awa ache kata ta fo ka funne de galon tige ka musumma jene yake ibe to de ke ode wajibi ka ha ko do ko lu be Burkina ko ni sanji nana fewndo be bo ni sanji nana fewndo be bo kulo ba fo bibi so ni ko ngatini demune ntaro bamano ba wala minna folo la burusula tumbe abe pa de ni sanji nana chama be bo mo tumba amina yere ubatu ayani firifiri no fana tekelenya ha bilin ha wala bilin ko yala ko demisenu no bora ko demisenu bo mina ko du ko be togodi har folo la demisenu la nyere ya suru mo ba du me a haramu ya lendo de o yuharrimu alaihim alqaba'isa doni ko ko fenwo fenye hasaratu o femmiseni sugu o duguma femmiseni sugu abbe haramu ya lendo do hasaratu doni ke bagaw ye kelende bola o yere ma biala al jaradu nto hasaratu nunu nton kelen doronde bole mbula ko dagalino suna tobe haram wa yuharrimu alaihim alqaba'isa ni ayaw bejigi chogomi haramu qur'ana bejigi chogomi arabu dugu basigi mogon ani arabu ka chamanche mogo tumbe nyugo fengo fela nuto odu o bede toy qabais donc duguma fembe tumbo de la arabu qur'ana be jigi wakati mi arabu chamanche mogo nu duguba mogo utunto ko sugu du nyugulende tumbola fe nyugulende do donc haramu yalendo hasarati nunu min kelemi mbore la na o ye jaradun to hayo yere doni ka ba ma biala doni ka ba do kon ton daga ni ci den ka hadisa ni shebo ka bara shebo tumbo odu do ya Allah daga ni oye har bin abe doni ka ba yere do bolo fanan to nya haramu ye aya in koso me kuma salen konin to inda galendo me aduguma fen to be haram o fen su ako bibirewa a haramu yalendo fen wo fenyen tumu sugu be haram basawu fen abbe haram fa e wanyinaw abbe haram kayira dolo nin to doronte fen wo fenye o komisani sugu da be haram o dunna aya de kono wa yuharimu alaihim alqaba'isa doni ke baga ma nyon soso duguma fem miseni manun haramu yalila fonto nton doro
ode boru la no dagara haro yera be don ko do bolo ko haram yelendo aya en koso sino tobe haram subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik o ni nyenye nin kalimin ke ko mogo do be kulu ba fe ko ba fo ni tara ulu fe kulu ba fo kulu te fulelite mais ni ulu dara sufe ko nu ye munye ubo ofiye fuleli kelaw de do ube kodo de ke folo sanu ka daw fuleli kelaw de do fuleli kela suku kacha ubena feun kono a fuleli kela nya fo chogomi do ba ke ni qatimu de do ba ke ni minaunde ki biraka do ba ke ni yere tege fara yere uba fo ma qira'atul kaf ko bebena sarahuni feun kono do yere bi tege de minay ka tege farawu tere u kala jeli chego yede ki ka kibar yafo abella jeli kala be fuleli kala atebe islamia sariyalla islamia sariya koni ye fileli chego be haramu aye min bila no la doro ni be do ko minna furu do wa tama de roa yalan ka hera be ni no ben ka hera tala be salatul istikhara de ke salatul istikhara tuma mi fuleli mbe haramu yara chide nyo ode bila fuleli nola ibe salatul istikhara de ke kara kam fula sallin ado be chide tumba kala shebo la kuma be qur'ana sura karola chogomi ibo do de fo ntigi ala nin ko min fule nin ne bena do ala ube ni tama do nin tama min fule nin bena ke ni nka hera bala ika nogo yanye kala tigenye ni ka hera tala ikimbola ika boyimbolo ika jena ye mbolombe yoro yoro ninde salatu istikhara ka dawbe ba ka dawfo o doronde be se kanye ni be do kola me nindara nye mi nye o itege fara dima o ewa ibri minan kunna o abbe fuleli kala be haram walaikum salam